an balima wani yanguma bi kibaran mamulo kala sama o de ko an ka douanier fila kɔni fagara kunu alamisa don ni ko in kɔni kɛra yɔrɔ min na o de tubakɔrɔ ni ale bɛ bananba mara la kunnafoni minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa minnu kɔni siga kelen b'a la k'olu bɛ nin ko in kɔni kɔrɔ olu ye bamacijuguw ye ninnu kɔni taara an ka douanier attaquer k'u to tubakɔrɔ sugu yɛrɛ de kɔnɔna na wa ko u kɔni mɔgɔ kelen u yɛrɛ ka maajugu ninnu yɛrɛ ka mɔgɔ kelen kɔni o fana tora nin ko in na nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko min ye douanier ka mobili kelen ko o fana jenina maajugu ninnu fɛ kunnafoni minnu sera ma nin ko in ko la o kɔni de ye k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu nana moto de la wa minnu yɛrɛ y'u ye ani minnu bɛ a ko kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko a bɛ i n'a fɔ kɔni ko u tun bɛ kunnafoniw bɛɛ dɔn an ka finitigiw sɔrɔyɔrɔ la ko kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni a bɛ se ka kɛ ko maa b'u la minnu bɛ an yɛrɛ cɛla minnu ye a ko kɔni ɲɛf'u ye o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la fana k'a fɔ kɔni ko kunun kelen in na alamisa don sɔrɔdasiw dɔ kɔni ale minɛna an ka jamana kɔnɔ o sɔrɔdasiw kɔfɔlen kɔni ale tun ye video dɔ de kɛ min na a bɛ a fɔ kɔni ko an ka sɔrɔdasiw kɔni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya kɔni o bɛ yen hali bi ani a bɛ kuma caman fɔ fanga yɛrɛ taabolo kan ale kɔni ka kuma in kɔfɛ video in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɔni ko finitigi wɛrɛw kɔni taara a minɛ a bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni a minɛnen b'u bolo ni sɔrɔdasi yɛrɛ ni ale tun bɛ marakala ko a minɛna yen ka na Bamako yan yɔrɔ la ni a bɛ finitigiw bolo yan yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni min kɔni bɛna kɛ nin sɔrɔdasi kɔfɔlen in na an kɔni an t'o dɔn fɔlɔ nka ni min bɔra nin kɔfɛ an b'o da tulo kan ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka tulomajɔ la